سورة مريم مكية وآياتها 98 ni ye Qur'an sura tani konondona binanna do jiginina aya mbi konondon segi kelema keme konondon keme wolofla ni fila harfu ba sabani keme segi an bi sabanduru bismillahir rahmanir rahim ajira magan sorondo lam كاف يا عين صاد نعم ذكر رحمة ربك الله أعلم بمرادي بذلك ذكر رحمة ربك يقولون غنوي نونجي غني أنغالي منانوي نونجي غني ودي كلي مناناي هذه 5 حروف مقطعة تنطق باسم الحرف لا بمسماه kafu ga musamman da ya kai ka nga a togoyere da ko kafu li'anna al-harfa lahu ismun wa lahu musamman togo bala wa weli li fin fana baye ni kawago de ala kira alema kalange ate seveni don mais ay kafu don ko e kafu chogo jumendila ala de ya faye nam ذكر رحمة ربك emma ga hine ko sumali عبده aga jomma زكريا zakariya dhikru fulaniye mana chamande baye zikru al khibar bi shay fa zikru wal hadith an shay zikru naam bismillah tumami نادى ربه ni joinye amawele ni zakariya we amawele wele lila ni wele lindogo nindo sabu wele dogole ode jabi katili ni bi doke agasori be mindo o ya halala de ikija ka halala do ikele ikijija ka ewa inyesi alama kana doke ni tugeliye o e fly igija fana embe duauke agasoro isenalendo onanyo onan kumnya fayengo abe fusugoro matanyo mo inshallah sinamba ambanye fabi nam qala zakariya ko ربي ya ne ma إني ne zakariya wi وأنا العظيم kolonye bela jelella fura إني kaminela وسأل الرأس ne kungolo yere menena شيبا siye ولم أكن nga bena da ne make بدعاء ربي ne ega weleliye Shaqiyan. kunangoye kanjigi bugande ربي ne ma سقيا ne kunangoye إني ne ega dogo ne صفة الموالي sirana almawaliya fasula mogo nye من وراء ورائي ngofe وكانت امرأتي dina ga par nyebe ko na jogo ma ta jogo man ne muso dun kera آخرا denwolo bale boroge وهب kona de yawa fahab eka sonige nema من لدنك kabu yoro waliyan besili bagala dengela يرثني no denge mbenga chinta ويرث abe chinta آل يعقوب kamini yakoba dungyo ka bilondala واجعله eka ke ربي ya nema رضيا jeni mo yoro زكريا nam ya zakariya yo إنا an نبشرك ala ko an bi nisoja بغلام ni kamaleni nye اسمه o togo يحيى yahya de نجعل سميا amma togo manke yahya ye من قبل kako nunu nye قال zakariya ko ربي ya ne ma أنا togo jumende la يكون غلام ni kamaleni mbike ne bolo كانت ne امرأتي dun muso kera boroge وقد بلغت abati ne sera الكبر kamini korobayala فتيا jigitigi yoro la قال kemene muga o do ke muso a jigitigi yoro nam قال Allah ta'ala ko كذلك ko bo chogola قال ربك ima chiden kote imago هو dendili mata هين o ko no gonde ale bolo وقد خلقتك abadi ne eda من قبل ka ko non bela jele ولم تكن e kumage foyi قال
Zakariya ko Rabbi ya ne ma i ka tamansege ne min bɛ a jira ko muso ye kɔnɔ ta Ala ko i ka tamansen Allah tukalliman i kana i ka banga mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya su saba a ka dafale فخرج Zakariya bɔra قومه a ka mɔgɔw kan الميراب kabini misiri ka sitanɛ kɛlɛyɔrɔ la n'o ye mihrabu ye فأوحى a y'a sɔrɔ i bɛ ka kɔnɔ a bɛ ka dayɛlɛli kɔnɔ a ka sali n'u ye فأوحى u bɛ misiri dayɛlɛli kɔnɔ a ka sali n'u ye kɔni naam a ye wahayi di a ye kɔrɔli kɛ إليهم kaduru ma أن a ko de سبحوا a ye sali بكرة sɔgɔmadani la ani wuladani na yaya yo خذ الكتاب e ka kitabu min na بقوة n'o ye tawureta ye ni sɛbɛ وآتيناه an ka yaya sɔn الحكم kiiri dɔɔni na صبيا a denmisɛnnama وعنانا dɔɔni a ti ɲɛ diɲɛ ko de akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika anha mukhbiran bi bayani zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun nasihatu ustazin wa tulu zamani nam وعنانا ali kanuna hinila من لدنا maaw ka hinɛ kabanyɔrɔ وزكاة ani seniyala jaka jirilen na وكان ale ka saraka kɛ saraka y'u kan ka kɛ ɲumanya y'u kan nam وكان o ye bɛnsɛma de ye bɛnsɛma nam وكان yaya kɛra تقيا ala ɲɛ siran ye jɔn ye وبرا ani a kɛra batulibaga ye ni بوالديه a bangeba fila ye ولم يكن a yɛrɛ ma kɛ جبارا ka nagelen ye عصيا kutalibaga ye a ma ye والسلام kisi bɛ عليه yaya kan يوم don min ولد n'u y'a wolo ويوم ani don min n'a bɛ sa ويوم ani don min n'u bɛna kunu a ɲɛnama واذكر مريم e ka mariyama ko fo الكتاب kuranɛ la tuma min انتبذت n'a y'i mabɔ ka bɔ a dunkɛw la مكانا ka yɔrɔ ta n'o شرقيا ye kɔrɔyanfan ye واتخذت حجابا a ye suturala sɔmina من دونهم a n'a ka mɔgɔw cɛ أرسلنا روحنا an y'an ni senuman ci إليها ka na a ma تمثل a jɔra an ye بصرا adamaden ye سويا ni o dafalen no y'a sɔrɔ a ye iridɔn jɔ a ni maaw cɛ a bɛ ka kunkolo digi wala naam قالت a bɛ ka k'u ka min hayida la qalati a ko إني ne bɛ ka tanga ɲini ka min hinɛ masa ye منك ka bɔ e ma إن كنت ne kɛra ala in siran ye jɔn ye قال jibirilu ko إنما أنا innama ne رسول ربك ne ma ka ciden de ye أبا غلاما yalasa na den di لك i ma زكيا ni o sinalen do قالت mariyama ko أنا yala cogo jumɛn de la يكون غلام ni denmisɛn bi kɛ n ye ولم يمسسني بشر adamaden dun ma maga ne la ولم أكن ne yɛrɛ ma kɛ بغيا bagiyan ka jɛnɛkɛla ye قال li yahaba de do yalasa a na den di ma ala na den di ma nam قال a ko كذلك e ka ko b'o cogo de la قال ربك i ma ko هو den dili ko ka nɔgɔ ale ala bolo ولنجعله an'an bɛna den kɛ آية tamasen للناس maaw ye an ka se kan ورحمة ani hinɛ ye kabanyɔrɔ وكان den dali kɛra أمرا ko ye n'o ye kiirifɛn ye وعملته a kumana a den doni أنت ولدي a y'i mabɔ ni den ye yɔrɔ la n'o ka jan mɔgɔw la فجاء المخاض ti y'a nati إلى جذع ka النخلة taa n tamaren gongoro ma قالت a ko يا ليتني ya ne natara ko ye hali n kun ka sa ka ko nin ko in ye hali n kun ka kɛ fɛn ye n'o ye to fɛn ye hali n kun ka maa kana lakodɔn fana daha o y'a wele من ذاتها kabini a jukɔrɔla la لا تحزني jibirilu kan dɔ
a ko e kana dimi a b'a di e ma ye dali kɛ e jukɔrɔ ko den na e ka lamagali kɛ ka t'i ma ni tamaren gunguru ye a bi bin bi e kan tamare kɛnɛ ye ni a mɔnen dɔn e ka dumuni kɛ i ka min i ka sumaya a ye na ɲɛ k'i ɲɛ suma e mana yeli kɛ kabini adamadenw na maa kelen na e k'a fɔ o tigilamɔgɔ ma ne ye sun dafalen hinɛ masa ye ne tɛ adamaden kuma ɲɔgɔnya bi dɔ in na Mariyama nana ni Isa ye a ka mɔgɔw ma a b'a la ka doni o ko Mariyama yo a b'a ti nana fɛn ma n'a cɛ ka jugu de ya Haruna balamuso ni maɲuman in balamuso e fa ma kɛ ma jugu ye de kamalenba ye de e ba ma kɛ sunkurunba ye de maɲumanden i sɛgɛnnen don dɛ n'i ye kojugu kɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ lebu fasharati Mariyama a ma kojugu kɛ Mariyama ye korali kɛ ka sɔrɔ den in ma u kɔ cogo jumɛn in de la n'an bɛ maa kuma ɲɔgɔnya n'o sɔrɔla bamunan kɔnɔ denmisɛnnin ye denko a bɛ ka simi a ye simila k'a ka jasiri bama a wolo dɔn ni ma hakili sigi i bɛ boli o yɛrɛ ɲɛ fɔlɔ a ko ne Ala ka jɔn dɔ de Ala ye kitabu di ne ma o ye linjili a bɛna di ma a ye ne kɛ nabiman ye a ye n kɛ barikafɛn ye yɔrɔ o yɔrɔ ni n kɛra yen nɔ n bɛ maaw nafa a ye n yamaruya ni sali ye ani jaka ye ka n dumalen to ɲɛnama ye a ye n kɛ batuliba ye ni n bangebaa muso ye a ma ne kɛ ka na gɛlɛn ye kunnango ye kisi bɛ bɔ Ala yɔrɔ ne kan don min n'u ye n wolo ani don min ni n bɛ sa ani don min n'u bɛna n kunu ɲɛnama ye Ala ko o de Isa ye Mariyama den tiɲɛ kuma de filɛ nin y'i kɔrɔ o min n'o b'i ka siga Ala a man kan Ala ye a ka so minɛli kɛ den na saniya bɛ Ala ye ni Ala ye ko min kiiri Ala b'a fɔ de o ma i kɛ a bɛ kɛ Allahu Ta'ala ale de ye ne ma ye ani aw ma a y'a kelen bato a ko nin ye siratigɛ de ye ni a tilennen don jamakolo fɔra ɲɔgɔn ko o ni ɲɔgɔn cɛ bɔnɛ bɛ maaw ye minnu kafiriyara kabini don ka kɛnɛ na n'o ye dɔnba ye fɛnba de ye mɛnni kɛ n'u ye fɛnba de ye yeli kɛ dɔn min n'o bɛna ma lahara nka dɔnnikɛlaw bi dɔn in na diɲɛ na olu bɛ fili la n'o bangalen don e k'o bagabagalen nimisa kelen dɔ ɲɛ tuma min u ye kow kiiri ni lazaba ye k'a sɔrɔ olu diɲɛ na u bɛ ɲinan de la k'a sɔrɔ olu u tɛ limanaya anw tigitigi anw de bɛ dugukolo tiɲɛ ta ani danfɛn bɛɛ lajɛlen n'o bɛ dugukolo in kan u b'o segin ka na an ma
إيجا إبراهيم كوفو كتابولا إيجا دو إبراهيم عليكرا شنفولا باي نبي ماي تمامي ني إبراهيم كو أفاما يا أنفا mundi koson ni be fembatu minti meninge nati yelige nate foi nafa kabima ya amfa ne abade fenna nanima kamini donina no mana ima tugungo bikana sirategega no tlenedo ya amfa igana chetane batu iga dongo shaytana alekera kudali baye hine masai ya amfa ne misra la bakana ne mali yonya kabo hine masayuru ebike demembaye shaytani ibrahim fago e bambaiwa kabone mauma ya Ibrahim wallahi ni mi fara mi kirni farai iga tigenna wadi jan kana kuma fe ako kisibe eka rabbi nebina maya fadili iye iga do konema akera ninne hafiya nyumankelai nebe mabo aula ani femi nabi ko batu na makena lai nebe mari batu abisika ben ngana ke nimma ka batu kunangoe tumami nai mabo aula ani femi no bo batu na makena lai ani sagani ama ani yaquba anyo kelengele na bela jeleke nabi manye anyi soninge sabayin bela jelenye kaminanga hinela nafulu ni dena anyi chinyenne ngunge ubela jelenye ni okorda lendo todu mai ega Musa kofo kitabu kono igado Musa alekera jon sugandi lenye akera kiraye nabi manye awye Musa wele kudu kerefe kini yamfanye anya gerana gundo nyonye anya soninge Musa kamina ngahinela abal magela haruna kage nabi manye ega Ismaila kufu kitabu kana igado Ismaila alekera laidu chema saba delega dokono bitus le saba ot le saba ngonnana otigira mamana nga munyene ka kono fukot le saba se rendez-vous nam alekera kiraye nabi maye Ismailu kera abaka maunya mariya ni sali ani jagaye alekera ina rabbi amayro jinfenye ega idrisa kovo kitabu kononoy nam jaddu abinu hina ibi دويا فتنو إدريس هذا لقبه واسمه خنوق بن الشيش بن آدم ولقوا ذلك لأنه أول من درس الكتب ما فلم يكتب كلام كود إدريس لأن الله عذل عليه 30 صحيفة قيل هي الذي نزلت على أبيه وقيل غيره هو أول من خط بالقلم ما فلم يسبن جن كلام ياي ما فلم يفني كلا أيالي ما فلم يكلك منا سمنا أياي ما فلم يكافر كري أياي ما فلم يفلك دولدون أياي أني جتي نعم ودنا نعم يابو كيسا أغزابيا
ملقا مدنا إدريس رو أو نعم أو نعم جد أبي نوح لأن نوح نعم نوح بن لمك نعم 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 أكو دونيكلا فرانغون وي أكورتا مكان عليمنا قيل دوكو المراد به لانيني ناي المكان المعنوي ودي كما كروماي وهو الرفعة وعلو المنزلة علي أي كوردالي دي أني جورو كوردالي وقيل المراد به المكان الحسي دوغو أي كل لانيني ناي أي كيني كان يورودي وعليه فقيل هو السماء الرابعة دوغو أوكا دوغو كو سانغولو نانادو وقيل الجنة دوغو نعم الجنة أها واختلفوا في سبب رفعه إدريس ألف سانغول جولنا في الرابعة الرابعة نعم وقيل الجنة واختلفوا في سبب الرفعة النبي مانو وبسانغولو نونا كتاكو نافو إسرائيل ميراج سيكوا فچوم آدم أبي فلولا إيسا أنيايا أبي فلانا أيوة يوسف سبنا إدريس نانا نعم نعم واختلفوا في سبب رفعه وينيون فنغونا أكا كورتالي سابلا فقيل إنه كان يرفع لإدريس كل يوم من العبادة مثل ما يرفع لجميع أهل الأرض في زمانه ko kumbe kordali ke idrisa e dongo do kamili batula fin nyona la nubo korta du kolo dunge bela jeli فأجب منه الملائكة malika kabako yara ala odela واشتاق إليه ملك الموت malika la mauti onana kana boy wa washtaqa ilayhi akana rakatulama فاستأذن ربه في زيارته ay jiyenyini ajuralla فأذن له ajenai فأتاه في صورة بني آدم ananama fi surati بني آدم adama dengo saurala وكان إدريس يصوم دهرا akwa idris kera nam يصوم دهرا na kumbe boati besun فلما كان وقت إفطاره aka suntige wadi sele دعاه إلى الطعام aya wele ko kana ka dumlige فأبى أن يأكل معه banna aka dumlige ka fraka ففعل 3 ليال ayo bara su saba فأنكره إدريس idris ya kon وقال له akwa في ma الثالثة su sabana la إني أريد أعلم من أنت ne ba afika don ejoni قال أنا ملك akone الموت de malikal mauti استأذنت ربي ne majeli nyini أن أصبحك kombe ejo nyonya فقال إدريس idris ko لي ne إليك ka حاجة chibila قال ما هي akoy jumai قال تقبض الروح akoy bin nimina فأوفى الله ala إليه wahida ma أن أقبض kuka الروح nimina فقبضها ayamina وردها إليه aya في sagama ساعة wati ningelengono فقال له malgal الملك mauti ko ما الفائدة nafa في jumai سؤال debe قبض e ka الروح ni nyinni na ko ki nimina أزوق الموت ako akunye yala sanna saya nene وغمته ana dimi فأكون أشد mbike استعدادا nga gele labena ثم قال da له sagi إدريس idris ko ama إن لي إليك حاجة ciwere bene bulo katro ima قال وما هي akoy jumai قال ترفعني akoy إلى ben السماء kurda katro sangaloma لأنظر إليها yala sanna flili katro ima ani kada arjene ma antasma فأذن الله ala له jena ye فرفعه aya kurda فلما خرب من النار tuma mina surina tasmala قال لي إليك agomma حاجة nga cibila قال وما تريد akoy be munyini قال تسأل akoy be مالكا maliki anyini maliki fe حتى يفتح tasuma أبوابها tasuma ففعل. kolosilikela aka tasuma dawelenye ayo bara فقال له akwama كما أريتني komi نارا ye tasuma jirana cogo mi ayin dusu be can arjana fana jirana
فذهب به إلى أترنا الجنة يكدو أرجنما فاستفتح أي دايل ليني فافتح ويداويلي أبوابها فأدخله أي الجنة الله دو أرجني ثم قال له كسر ملك الملك الموت قاما اخرج لنا الأولى إلى إبو مقرك يلا سانغا سكنغا درون إسبتي روما فجعلك بشجرة أدلونا نجير دوي وقال أكو ما أخرج ndebo منها kamera ime dogo kwa ila dafa kwa sine ga samara sem fla boa sena kabo kwa ngada ni nyina ga samara ko goy ito mbenga samara ta medo kata nga samara nofi ko asola ga do kata ga samara nofi asena ngi panga sigi jiri kele mbarola jiri bolo kan arjene ko nana ninjo leme ga kono nyina tara samara sa asamara ta nga mabu ko idrisu tendere idrisu nabi kede kono goy tendere idrisu ndo goy kana ngataw etiti gatallawa etiya gitalla koy ako mana akera dun ako no gonti buyamli ne boyanga ta mi mo bo arjene gata nyena ndita rosi akon ni baraisa aywa فبعث الله ملكا حكما ala malika do ci بينهما aka kiri tige idir sani malikal maut ce فقال له الملك الموت malikal maut gama ما لك لا تخرج munaiti bo قال لأن الله تعالى قال akon tibo ni alaka kuma kande كل نفس ala de ذائقة ko الموت ko yana ngado arjene kono ko ambebe saya nene وقال زكته ne anene وقال akere yere nyana ne sarambalo ngunna tuguni وقال وإن منكم إلى واردها ako masiti yaula fo bitime janama sirafe وقد سراتي. وردها ako ne temina sirafe ndara jo adaire la o ya jira na nyai وقال ako وما هم منها بخارجين ako ni udona arjene kuti bode ولست أخرج mana ne ko ti utebo ne de bibo ne ko ntebo فأوحى الله إلى ملك ma hum الموت min habi mukhrajina o ne tebo de الله أكبر واذكر إدريس نعم وايو هناك بسم الله واذكر إدريس ega idrisa kofo كتاب نعم واذكر idrisa fi kitabu kono إنه ega do gafo idrisa كان alekera صديقا chenfolai نبيا nabi maye ورفعناه anya kurta مكانا yurula عليا ne kurta lindo أولئك الذين بقدر الكد تكتسب المعالي ومن طلب العلا سهر الليالي أتبغي لي إذا سمة نام ليلا يغوز البار من طلب العالي ني با فيك أبو يسرع بجسري بيدو بي باسرو كسبياي ما بي ولي يسرع على كولي يا باسرو كسبي باراي نعم أكون ما كفلون دي موي أنعم الله نالا نعم لجي عليهم وتقل موغا النبيين كامن النبي مولا ذرية آدم كامن آدم بقلونا وممن أني كامن مولا عملنا نانيول الدني نوح كفرانوكا ومن ذرية أني إبراهيم كامن إبراهيم بقلونا وإسرائيل أني إسرائيل بقلونا وممن أني كامن مولا هدينا نانيول كندا أني سواندي هنا مسك آيو كلام عليهم وكان خروا وبيبي سجدا سجدي بيمباوي أني كسباوي خلفهم ko jamagulu fora من بعدهم o demenengo أضاعوا الصلاة yesali labla واتبعوا الشهوات ni dongo batu soni يلقون bolu fili ayu folongonona إلا من janama kono fo mami تاب no tubira وآمن na limanera وعمل na صالحا yenyumambara otigila maw يدخلون olubira الجنة arjenena udun donyo
foila جنات عدن sigili ke arjana sodo التي o arjana mi وعد الرحمن hine عباده masaya ka jon lahidu ala ni بالغيب dogoye إنه igadu ka fo konye كان وعده ale ka lahidu kera آتيا na fenye لا يسمعون لغوا na bagaye ute kumalangolo me فيها ala إلا ko سلاما foli bila kan ka bɔ malikaw yɔrɔ ولا u مرزقهم gɛrisɛgɛ b'u ye arjana in kɔnɔna sɔgɔmadala ani wuladani na الجنة o de ye arjana ye arjana min يورث من n'an bɛ ma a tiɲɛ di mɔgɔ ma من عبادنا kabini an ka jɔnw na كان n'o tigilama kɛra حيا ma alaɲsiran ye jɔn ye وما نتنزل na kɛ e bɛ kana تقيا tagiya de alaɲsiran ye jɔn ye وما نتنزل anw tɛ jigin malikaw ko olu tɛ jigin إلا بأمر ko ne ربك ma ka ɲamaruya ye له ما fɛn bɛ alahu taala ye بين أيدينا min bɛ an ɲɛkɔrɔla la ani fɛn min خلفنا n'o b'an kɔfɛ وما ani fɛn min n'o b'olu ni ɲɔgɔn cɛ كان ربك e ma ma kɛ ɲinanba ye wahi yakɔrɔli la رب السماوات sankolo dabama de ye ala ye ani dugumakolo ani fɛn min n'a bɛ san ni dugu cɛ e ka kelen bato e ka muɲu a ka bato koro yali i bɛ tɔgɔman dɔ wa ala la يقول الإنسان o kumana adamaden b'a fɔ إذا ما مت yala ni ne sara ko sɔɔni u bɛna ne labɔ ɲanama أولا يقول الإنسان yala adamaden tɛ kosuma de wa k'a fɔ hakili tɛ jigin k'a fɔ anw an y'a da من قول ka ko ninnu ye k'a sɔrɔ ale kun ma kɛ foyi ye وربك nka lanima ye لنصرنهم walahi an b'o fara ɲɔgɔn kan شياطين ani sɛtanɛw ثم ka segin لنحضرنهم an b'u hadari kɛnɛ kan حول جهنم jahannama kɛrɛfɛ جثيا ɲɔngiribagaw ye ثم a ko ka segin لنزعن naam ثم fawara bigin ka lanima ye awɔ naam لنصرنهم an b'u fara ɲɔgɔn kan u ni sɛtanɛw ثم ka segin لنحضرنهم an b'u hadari حول جهنم jahannama kɛrɛfɛ جثيا ɲɔngiribagaw ye ثم ka segin لنزعن nam an bɛ samali kɛ من كل شياط kabini nam jamakulu bɛɛ lajɛlen na أيهم o jamakulu min أشد n'o de ka gɛlɛn الرحمن hinɛ masa kan عتيا yaadali la ani fariɲali la ka segin لنحن anw tigitigi أعلم anw de ye dɔnnikɛla ye الذين ni mɔgɔw ye o tigilamɔgɔ أولى olu n'o de ka kan ni jahannama ye سليا dɔnni na منكم maa si tɛ aw la o واردها ye jahannama tɛmɛba tigɛba ye كان naam n'o ye a donbaga i ka sira bɛ bɔ a kan wari don a kɔrɔ i ka sira bɛ bɔ a kan ni maa min b'a fɛ i ka sira tɛ tigɛ kiyama i bɛ taama sira tigɛ tilennen kan diɲɛ la yan nɔ a bɔ hamidu ghazali ko ten nɔ kana o kɛra على ربك e ma kan حتما wajibi ye n'o ye kiirifɛn ye ثم ka segin الذين an bɛ mɔgɔw kisi اتقوا maa minnu y'u yɛrɛ tanga filankafoya ma ونذر الظالمين an bɛ ndonikɛlaw to فيها jahannama kɔnɔna na جثيا ɲɔngiribagaw ye kunbelenkuruw kan تتلى n'o آيات y'an ka kuranna ayaw kalan u kan halakaw ni o bangalen do قال الذين maaw b'a fɔ maa minnu kafiriyara الذين mɔgɔw ma n'olu limaniyara الفريقين jama fila juma in do خير n'o de ka ɲi مقاما jiginyɔrɔ ye ani min ka ɲi sigida ye a ka ca n'an ye alakili kɛ ka ko olu ye kabini mantonw na o manton ninnu olu de ka ɲi أساسا minɛnw ye ani yeko ɲuman ye قول maa lamini k'a fɔ من mɔgɔ min كان n'o tigilama kɛra ضلالة fili la فليمدد الرحمن hinɛ ma se ka bamali kɛ له a tigilama ye مدا bamali la ka sijan d'a ma حتى إذا رأوا ما o tuma min n'u ye a ye fɛn ye يوعدون n'u b'u bagabagaw la إما العذاب imma lazaba yeli ɲɛna وإما ساءة walima kiyama sanga يعلمون wajibu bɛna dɔn maa min هو
o tigilama n'o de ka jugu jɔyɔrɔ ye ani min lafulen bɛ kɛlɛbolo ye ala bɛ mɔgɔw jidi maa minnu kanana kana ye tolenw n'olu ka ɲi olu de ka fisa e ma yɔrɔ baraji ye olu de ka ɲi seginyɔrɔ ɲuman ye njibariya mɔgɔ la maa min kafiriyara n'an ka ayo ye Asib ibn Wa'il ye a ko Khabbab ibn Larati ma mu bɛ na nisɔnlara nafolo la ani den na yala ale ye n kɛra ko dogolenw na de wa wala ale ye layidu de sɔmina hinɛ masayuru a ka o dabila de wajibi an bɛ fɛn sɛbɛ n'a b'o fo an bɛ banbali kɛ a ye kabini lazaba la banbali la an b'a fɛn tiɲɛ d'a ma anw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ta a ko n'a bɛ k'o fo a bɛ na an ma a kelen u ye maaw sɔmina n'a ma kɛ n'Ala ye yala so ma ninnu na kɛ u ye iza bonya ye ani sunadonbaga ye o dabila wajibi u bɛ kafiriya n'o batulu ye maaw bɛ kafiriya n'olu ka batulu ye o bɛ kɛ sinɛ ye u kan e ma ye wa k'a fɔ an ye sɛtanɛw ci kafiriw kan u b'u la suli la kana kɔrɔtɔ u kan innama na'uddu an bɛ jatili de kɛ u ye dɔnw na jatili la fo ka taa laada waati ma dɔn min n'an bɛ Alayisraɛl jɔnw fara ɲɔgɔn kan ka taa hinɛ masa ma jamakulu kɔrɔtalen ye an bɛ junubikɛlaw gɛn ka tɔrɔ jahannama ma jamakulu cɛjugu ye maaw tɛ surunali dɔn mara fɔ mɔgɔ min n'o ye layidu sɔmina hinɛ masayuru ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah ye yahudiyaw nasaraw ko hinɛ masa ye sɔminali kɛ den na a b'a tɛ aw nana fɛn ma min cɛ ka jugu dɛ sankolo bɛ surunya bɛ karinkani kabini a kuma in ye dugukolo bɛ ɲini ka pere olu bɛ ɲini ka bin a da karili la ka d'a kan n'o ye den wele hinɛ masa ye a man kan hinɛ masa ye a ka den sɔmina danfɛn bɛɛ lajɛlen n'o bɛ sankolo la ani min bɛ dugumakolo la a si ma kɛ foyi ye fo hinɛ masa nabaga de jɔn ye a b'a da y'u jati a y'u dando k'u jati jatili la u bɛɛ lajɛlen u bɛ Ala nabagaw ye kiyama jo don na u kelen maa minnu n'olu limaniyara n'o ye ɲuman baara a b'a di hinɛ masa bɛna kɛli kɛ Ala ka jɔn ɲumanw ye u da kanu na o de kosɔn maaw bɛ gufe Ala ka jɔn ɲumanw n'i y'a ye an b'u kanu Ala yɛrɛ de y'u kanu don an dusukun na Ala ko ten annama an ye kuranɛ nɔgɔya ne ka kan ye yala sai na Alayisraɛl nisɔndiya ne kuranɛ ye i ka maaw bagabagali ne kuranɛ ye n'o ye maa kana gɛlɛnw ye a ka ca n'an ye halakili kɛ ka k'olu ye kabini mantɔn na yala i bɛ sɔmi bi kabini olu la kabini maa kelen si la walima i bɛ boloturukan mɛn u ye صدق الله العظيم رب الله رسول الكريم على ما قال ربنا